sigiyɔrɔ la an mana kɛ diɲɛ dugu de la sa an ka filibaw ni kɔrɔtɔ sigiyɔrɔ émission min n'an b'aw sigi walasa an bɛ se ka kuma actualité de la semaine kan walasa aw bɛ se k'a faamuyali sɔrɔ cogoya min na kɔrɔtɔ sigiyɔrɔ la ni y'o kɛnɛ dayɛlɛ ka kuma bɛɛ Jawara de wele hali n'ale ka na wasta la wagati kurun kɔnɔna na walasa ale bɛ se ka ɲɛfɔli k'aw ye kɔrɔtɔ sigiyɔrɔ la aw bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn ni faamuyali ɲɛnama sɔrɔ ka kɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ an ɲangu bo ne bɛ ka i yɛrɛ ni ɲankuma an bɛ an lajɛbaa bɛɛ fo k'an lamɛnbaa bɛɛ fo mɔgɔ sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na k'aw yɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ la k'aw ka ɲɛmɔgɔya so ka foli belebele d'u ma vraiment u cɛsirilen don Mali kunnafoni ko la an b'a fɔ lamɛnbaaw ni lajɛbaaw ye Ala kana kuma bɔ an da mun bɛ kɛ fitinɛ ye an b'a ɲini Ala ka dugu sumaya. Amin. Bubu an y'a latigɛ k'i wele bi ne kana dɔɔni fɔ n ye jamana taaɲɛ kunkan ko kan min yɛrɛ ni jamana kɔnɔden fanba o ma faamuyali kɛ ka kɛ ni anw ka diinɛ ɲɛmaaba n'ale de Imam Dicko ye ale ye sortie dɔ kɛ a ye kumaw fɔ kuma in fɔra tubabukan na an ka jamana kɔnɔden fanba tɛ tubabukan faamuya kosɛbɛ dɔw ko ko nɛni don dɔw ko ko nɛni tɛ fo ka taa se kuma in yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ dɔw yɛrɛ jimi sira fɛ Bubu faamuyali jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko la. Ne bɛ ka ɲininkali diyara n ye an bɛ Achec Mamadou Dicko an b'a fo an bɛ jamana marabaaw an b'u fo n bɛ min fɔ nin yɔrɔ la hali bi ka maliyɛnw wele maliyɛnw ka wele an ka bɛɛ jɔda bɛ jamana ko la i tɛ se ka transition ko ta a baara k'i b'i pan Imam Dicko kunna a y'a da don a la o a m'a da don a la o a ka hakilina kɔni b'a la ka i hakili lajigi transition premier ministre fɔlɔ Imam Mamadou Dicko de y'a di Utarawani donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'o ye bonya dɔ ye nka a ye kuma min fɔ ne ma jugumanba ye kuma in kɔnɔ o ye ne Bou Mabel ka faamu de n'i y'a bila an ka laada kɔnɔ a n'a denw cɛ don mɔgɔ tɛ gouvernement in kɔnɔ i bɛ se ka kɔrɔ ni Mamadou Dicko ye dɔɔni wa n'i y'a jateminɛ fɛ n'a den tɛ min ye a dɔgɔnin ye a ko les gouvernants arrogants gouvernement tɛ dɛ les gouvernants arrogants o tɛ dɔwɛrɛ ye marabaa yadalen ani marabaa kuncɛ ban n'i ye kuma in lajɛ kuma in bɛ bila o minɛn kɔnɔ mais n'i y'a ta an ka mara la kuma in ye kuma jugu de kuma jugu don mais n'i y'a ta an ka tabiya ni taabolo la kuma in bɛ bila denifaya minɛn kɔnɔ ça dépend i b'a bila contexte min kɔnɔ mais ne bɛ se ka min fɔ conseil la maaba n'i bɛ kuma fanga ma ni fanga jasira mɔgɔbaw bɛ jasi o tɛ Mamadou Dicko ko ye o tɛ transition ko ye o ye Ala yɛrɛ ka mara cogoya ye bonya o bonya bɛ maaba kan mara ka bonya don ni mara jasira a b'i kunna ko diinɛ bɛ jasi danbe bɛ jasi tabiya bɛ jasi kuma dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ a fɔcogo a n'a bɛ fɔ waati min na a bɛ se ka na ni fujuni ye olu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ nka an minnu bɛ ka transition kuma fɔ don o don an ka baara kan kɛ mun ye ka na ni bɛɛ ye Mamadou Dicko ye transition soutenir o ye alhamdulilayi n'a ma soutenir fɛnɛ o fɛnɛ kɔlɔlɔ dɔ b'o la nka n'u farala ɲɔgɔn kan ne bolo o nafa ka bon ni an k'a fɔ an b'a bila minɛn dɔ kɔnɔ nin kuma in bɛ arrogant je crois que o de ye dugu labɔ tan mun don n'i ye jateminɛ kɛ Rebecca i bɛna k'a fɔ ko in i b'a bila politique kɛlɛ dɔrɔn de kɔnɔ minnu tun b'a fɔ fɔlɔ imam politicien imam donta imam bɔta olu kelenw de ye kuma in ta k'a fɔ ko kuma in ye tiɲɛ ye minnu tun bɛ ka yɔrɔ kunun ni minnu yɛrɛ tun bɛ k'a kɛlɛ kuma in lafasabaga yɛrɛ ye olu de ani minnu yɛrɛ fɛnɛ ye kɛlɛ kɛ ka a fɔ k'u bɛ Mali kura ɲini ko malidenw tɔɔrɔla malidenw ɲanina olu de fɛnɛ kɛra kuma la gosibaga ye bi mais n'i ye Mali ta k'a lajɛ kunun kɛlɛ bi kɛlɛ i bɛ mun y'a kɔnɔ diɲɛ bɛ ka waso ni Mali ye diɲɛ bɛ ka waso ni Mali ye o ye alhamdulilayi o ye tare Mali maa bɛ se k'a fɔ bi i n'a fɔ ka kɛɲɛ ni imam ka kuma ye malidenw bɛ otage la c'est vrai maliden dɔw de bɛ se ka kɛ otage la maliden dɔw
i n'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ bolo ale bɛ otage la sinon bi ne bɛ se k'a fɔ Mali bɛ ka bɔ otage de la ne bɛ otage in kɛ otage jumɛn ye diɲɛ Mali tun bɛ diɲɛ ka otage de la bolo tun bilen don fɛn bɛɛ ma wallahi an bɛ imam fo k'a waleɲuman dɔn wagati min na a wulila k'i jɔ ni i bɛ ka taara n'i bɛ ka kuma ta san b'a sɔrɔ Mali ko tun banna parce que a tun bɛ se yɔrɔ dɔ la fanga an tun mago bɛ fanga la démocratie fara dictature kan fanga bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ k'an bolo bɔ sira dɔw fɛ an ye ko caman ye sisan dɛ k'a bɔ G5 Sahel la k'a bɔ jɔnya juru dɔw kɔnɔ ka Barkhane ko ban ka Serval ko ban k'a ye kabiri olu nana armée yɛrɛ tɛ ka se ka foyi k'a yɛrɛ ye k'an sama ka bɔ o bɛɛ la n'i ye imam ka kunun discours lajɛ o baara de b'a la ka kɛ bi imam ko le peuple malien n'est pas un peuple soumis donc on est un peuple insoumis et aujourd'hui o baara de b'a la ka kɛ bi mais il se peut que yetaw dɔrɔn tɛ kelen ye mais mɔgɔ n'i bɛ bɛn fɛ kana kuma foyi fɔ mɔgɔ diminen fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna ni futeni ninnu de tun ye terima ye kunun transition ani Mamadou Dicko olu de ye baaraw labɛn kunun bi n'u ka yeta tɛ kelen ye an minnu bɛ yen anw de kan ka kɛ sababu ye ka kuma cogo la min n'a tɛna ni fitinɛ ye ni ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na transition an k'an jija kuma min fɔra transition mɔgɔw k'a bila fandenifaya minɛn kɔnɔ u k'a bila alimamiya minɛn kɔnɔ n'a ko k'u arrogant u ka wuli ka s'a ma sinon ne Umar Marko PPR Umar Marko bilali an kelen ka wuli ka an jɔ n b'a seereya ni a Cheikh Mamadou Dicko tulo bɛ kumakan na n'a fɛ mɔgɔw an bɛɛ bɛ a Buba fana tun bɛ yen a don anw de bɔra Umar Marko bilalen ka bɔ kaso la o tile damadɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ imam ka salon kɔnɔ imam ko a ko panel mɔgɔw nana assise papier di yan olu fana kɔfɛ docteur Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ye mobili ta ka na papier di yan fo so kɔnɔ ne ma nin fɔ dɛ ni imam yɛrɛ kumakan ko docteur Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ nana papier di yan fo so kɔnɔ ne bɛ yen Umar Marko bɛ yen PPR bɛ yen Buba fana bɛ yen donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ autorité kelen k'a déplacer ka taa papier di ma fo so kɔnɔ o fana ye jigiya dɔ de o ye bonya dɔ de donc o la ni ko gɛlɛyara ne b'a min n'a ma ɲɛ adamadenya b'u ni ɲɔgɔn cɛ bonyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ u k'u gɛlɛya dɔrɔn nin ye nin fɔ mun na ne fana kan ka mun to ni nin farala ɲɔgɔn kan hɛrɛ jumɛn b'a kɔfɛ walayi bɛn hɛrɛ ka bon ni bɛnbaliya ye n'o ye ne tɛ fɛ k'an da don ko in na kosɛbɛ parce que a fɔra ko gouvernant mais anw ka kɛlɛ ye mun ye dɔrɔn o ye Mali ko yɔrɔ ye mais aw yɛrɛ dama ni mara ni ɲɔgɔn cɛ n'an ma ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ min na an bɛ dugawu de k'a ye ala ka aw bɛn ala ka jisuma k'a ko fura ye ala k'u hakilinaw kɛ kelen ye silamɛ ka arme ye dugawu di ni fitinɛ bɛ fɛ ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i jija ka dugawu k'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye maliyɛn de nin bɛɛ bɛ Mali ɲɛfɛ don tɛmɛna nin bɛɛ wele ko maliden ɲuman ko hɔrɔn ko din ni ko bɛ fɛ k'a ci an k'an jija an k'a ye i bɛ se ka min fɔ olu ye. Bon ma bɛ jamana kɔnɔdenw dɔw ko ko Dicko ale kan tɛ gouvernement ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kan bɛ premier ministre ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye n'i bɛ se ka jumɛn fana fɔ olu minnu fana bɛ ka nin miirina jugu ta k'a jɛnsi jamana kɔnɔ. Ne ka kuma kelen minɛ o de la o de y'a to ne ko n ko ni ne tun ye imam ye ne tun tɛ kuma parce que ni bɛnbaliya bɛ yen kuma bɛ bɔ a minɛn kɔnɔ. Imam a précisé les gouvernants les kɔrɔ de caman tɛ yan mais minnu y'o bulon kɔnɔ ni Choguel man di i b'a di Choguel ma ni Asimi man di i b'a ɲɛsin Choguel Asimi ma ni Wage man di i b'a ɲɛsin Wage ma ni mɔgɔ man di ye kuma in kan b'o bɛɛ de ma a kɛlen fɔ ni denmisɛnnin ye kuma fɔ n'i ye denmisɛnnin de n'a ko o tɛ ne ko ye jɔn ko don e yɛrɛ wa i fa wa i ba wa a ka mɛn jɔn ma donc kuma min don c'est vague lɛ de kɔni fɔra donc minnu ko k'a bɛnna Choguel ma Choguel bɛ se ka y'a kɔnɔ mais Choguel kelen tɛ. Donc i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min man di i b'a da o kun ni mɔgɔ min tɛ bɛn i b'a dɔn ou bien tiɲɛ la i fɛla ye n'o tɛ kuma fɔra taabolo wɛrɛ ma fɔ kuma la o de y'a to ni kun y'a dan ne ma yanni i kumakan ka ta ka kɛ kɛlɛkɛla ye ka kɛ dugutila ye i kun bɛ kumakan in bila ka waati dɔ kɔnɔ mun n'i bɛ se k'a walanwalan wa bɛn bɛ faamuya la faamu bɛ k'a la o ye ne hakilina ye.
faamuyali sɔrɔ la mais bon n'an y'a jateminɛ kɛ tuguni an bɛ to imamu ka sujet la parce que c'est un sujet très très compliqué an n'an y'a jateminɛ imamu ye conférence laban min kɛ a yɛrɛ fɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko nin autorité mɔgɔw k'u tɛ ka foyi sara ale la ko wa ko foyi tɛ ɲɛfɔ ale ye tuguni yalima e yɛrɛ fɛ min y'a to ni imamu dibilen ni autorité mɔgɔw kɔrɔ yalima u kan ka wuli ka s'a mari wa yalima imamu da kan ka don jamana ko ɲɛnabɔ ko la wa jamana mɔgɔba bɛɛ da kan ka don jamana ɲɛnabɔ ko la o de y'a kɛ ne tun bɛ fɛ k'a ɲini transition fɛ o tun ka commission dɔ bila en place ou bien comité de sage dɔ bila en place mun rattaché don Asimi yɛrɛ la o kun ye ne ka faamuyali ye Cherif Ɲɔnɔ ka don o kɔnɔ n'a t'o kɔnɔ a ka ka don o kɔnɔ Imam Mamudu ka don o kɔnɔ Ami Bi ka o conseil islamique ka don o kɔnɔ chrétiens ka don o kɔnɔ danbe diinɛtigi de kabilatigi minnu bɛ yen olu ka mɔgɔ dɔ ka don o kɔnɔ o ka rattaché président yɛrɛ la directement parce que kuma bɛɛ ka to k'a fɔ ko fanga ka bon a ka wuli fanga ka bon k'a fɔ k'a bɛ wuli ka t'i sara mɔgɔ kɛ i b'a dɔn n'i bɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ se ka wuli mɔgɔ kelen kama mɔgɔ de bɛ wuli jamana kama taabolo min don n'a ma nin yɛlɛma fo ka diɲɛ wuli jamana tɛ se k'a yɛrɛ ye ni drapeau fɔra kaban a b'i kunna n'an jɛra ni fanga ye ne ye kuma dɔ f'i ye kuma daminɛ la ko premier gouvernement Imam yɛrɛ ko premier gouvernement ye ale yɛrɛ ka baara kɛlen mais a y'a kɛ bɛn ni tilenya minɛ kɔnɔ a y'a kɛ ni hakilina Ala de ɲɛ b'o la n'a ma ɲɛ o yɛlɛmara u tɛ se ma bilen u ye jɔn ye e de ta ye fanga ye transition y'an n'an taara ka na Imam ka diya ye o Imam kana diya ye o transition ye Imam den de c'est le fruit du combat de Imam donc ne bolo jamana kuma man k'a fɔ ko ka sara ale la ale de ta ye jamana ye fo ka taa kɛ an ka élection kɛ a tan ka bɛ transition in kɔnɔ an bɛ Imam ka hakilina de kɔnɔ donc ni fɛn dɔ bɛ yen n'a ma f'i ye n'i jɔyɔrɔ b'a la a kɛ ka ɲa mais n kɔni b'a dɔn assise kɔni na Imam yɛrɛ da ye min fɔ a ka salon kɔnɔ a ka mɔgɔw tulo bɛ n na n bɛ kuma ni Ala de cɛ Ala min bɛ taa ɲininka a yɛrɛ kɔni ko premier ministre wulila o y'a sɔrɔ panel fɛn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ tun bɛ minnu bolo k'olu wulila ka taa papier d'a ma olu kɔfɛ tun Choguel yɛrɛ fana wulila ka s'a ma nka e ko dɔw ko ninnu ma se Imam ma bon Imam yɛrɛ kɔni m'o fɔ ne kɔni tɛ se k'a dɔn fɔ ɲɔgɔn nin fɛn o fɛn mɔgɔ kana mɔgɔ ka hakilina c'est vrai que n'i yɛrɛ hakilina kɛ mɔgɔ hakilina ye quoi mɔgɔbaw de ye ninnu ye i bɛ fɛn fɛn f'u ma Ala bɛ a sara i la don dɔ n'i ye ɲuman fɔ ninnu ma tiɲɛ kan Ala b'a sara i ye n'i ye juguman f'u ma nkalon kan Ala t'a to i la donc i bɛ kuma k'a da i ka dɔnyɔrɔ de la parce que kuma min don c'est trop sensible et passionnel c'est vrai passion b'a kɔnɔ kanu b'a kɔnɔ ni min farati a kuma la ni na kanu mana don ko la c'est vrai k'a fɔ tiɲɛ ka dɔn o kɔnɔ quoi i b'o kuma fɔ ni hakili de ni bɛn nana ni hakiliw sigira faamuyali bɛ na d'accord an ye faamuyali sɔrɔ la Bobo an y'a ye tuguni k'a fɔ ko gɛlɛya koba dɔ b'anw ka jamana kɔnɔ min bɛ ka don fanga gestion ko la n'o de ye mouvement M5 RFP mɔgɔw olu yɛrɛ dama tɛ ka ɲɔgɔn faamuya fo ka taa se farafarali b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi yɛrɛ an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko fankelen olu bɛna ɲɔgɔn ye ba la an ka ɲɔgɔn dalajɛso la n'o ye maison de la presse olu ka ɲɔgɔn dalajɛ fanba fana ye premier ministre contre ni waleya minnu b'anw ka jamana kɔnɔ Bobo mun de bɛ se k'a fɔ M5 RFP olu fana bɛna bɔli dɔ la ni semaine bi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya a jɛkulu min ko k'u tɛ premier ministre reconnue donc mun fana de bɛ se ka fɔ olu fana parce que n'a ma ɲɛ ko olu bɛɛ de kɔni jɛra ka transition in kɛlɛ an ɲɛ b'a la ka bi fɔ bi olu de fara la min yɛrɛ bɛ ka kɛ mankan fana ye jamana kɔnɔ kuma ka ca Rebecca j'ai dit avec kalo 3 4 bɔ où il y aura un forum politique contre la transition ne ye nin fɔ yanni ka sunkalo se ka plateau kan n y'a fɔ n yɛrɛ kelen ka émission na donc élection tɛ yen quoi c'est que n bɛ ka mun ɲɛf'i ɲɛna dɔ ka bɔ ni élection kelen ye élection kelen kunun ye Mali kɛlɛ min kama bi n'a y'a sɔrɔ ɲɛta tɛ ka sɔrɔ la dɔ ka bɔ ni élection kelen ye k'a fɔ n'i ko lakana i yɛrɛ ka propre armée k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ i place la o tɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ Balkani de bɛ ka dugu minɛ ka d'a ma an b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka partenaire ɲɛna n'a y'a sɔrɔ Faransi de bɛ ka dugu minɛ ka d'a ma an ka partenaire ɲɛna an denw n'an dɔgɔninw n'an kɔrɔw de b'a la ka sa an balimamusow de b'a kɛ filiyatɔw ye bon n'i ye kɛlɛ kɛ parce que révolution ye fila ye Mali la
karisa ka bɔ yen ne ka na ani ko dɔ bɛ kɛ a man ɲɛ a ka falen mɔgɔ mɔgɔ mana k'a falenbaga ye alihamudulilayi Mali ta tɛ dɔwɛrɛ ye ne de ye kɛlɛ kɛ ne de ni jɔyɔrɔ ka kan mɔgɔ min ye minnu sara peu importe n'o tɛ ni kun bɛ M5 Mamadou Diko Choguel Kokala Mayiga wallahi ni kun y'a fɔ ne k'a fɔ ko olu bɛ fanga sɔrɔ ka bi ko transition bɛ san 2 sɔrɔ ka sɔrɔ ko M5 sukoya ko dɔ ma sigi maa minnu sara minnu kɛra lanjuratɔ ye ni kun y'a fɔ ne k'a bɛ san 2 sɔrɔ nin kuma kɔfɛ ne kuma f'i ye nkalon tigɛ parce que même charte préambule la a fɔra ko ka fo ka M5 ka esprit don a kɔnɔ ko parce que k'a ye litime de ko héroïque mais bi o ko taara yɛlɛma mun na n'a ma ɲa fanga bɛ aw yɛrɛ bolo fanga ye M5 yɛrɛ ta ye ne bolo u k'a bila u kunna o badenya fɔli Choguel mana kɛ fɛn o fɛn a ɲana o a tiɲɛna o Choguel bɔra M5 de la Choguel bɔra M5 la wa Choguel ye M5 ni M5 bolo fara fɛn fɛn o k'a m'a yɛrɛ a la o kɔrɔ i m'i yɛrɛ ka kɛlɛ de la parce que fanga tɛ d'i ma dɔ la o fanga bɛ d'i ma i ka hakilina fanga tɛ d'i ma k'i ka bɔ i ka jango ye fanga bɛ d'i ma ko miirina dɔ de b'i la donc fɛn min bɛ yen n'i t'a la sɔrɔ o de ka gɛlɛn i bɛ fɛn min na sɔrɔ o y'i dɔ de mais ne y'a dɔn k'a fɔ front politique bɛ wuli ça c'est inévitable parce que Mali bɛ ka taa bolo min kan maa si t'i sigi k'a lajɛ tan k'a fɔ Mali bɛ ka taa bolo min kan dugu b'a la ka libérer jamana b'a la k'a yɛrɛ sɔrɔ partenaire kuraw b'a la ka ɲini dugu minnu kun bɛ yen n'an kun bolo n'olu kun ye Mali to France ni États-Unis dɔrɔn bolo bi dugu wɛrɛ b'u bolo bɔ Mali nɔfɛ Mali yɛrɛ sigilen tɛ ni mun ye mun tɛ riche yɛrɛ ye Mali bɛ ka partenaire wɛrɛ lajɛ tugun est-ce que b'a dɔn an bɛ don min na ko bi jamana yɛrɛ bɛ ka c'est la toute première fois jamana bɛna wuli ka taa Nations Unies na ka taa mission des Nations Unies fɔlɔ Jean-Yves Le Drian de kun ma kɛ ou bien français affaires étrangères ministre de kun ma kɛ ni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ ka wuli ka taa Nations Unies na ka taa Mali yɛrɛ ka mission onusienne yɛrɛ kun kuma yɛrɛ discuter ni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye ne tɛ se k'a dɔn M5 ye kɛlɛ min kɛ kun ko min ma ta en compte a bɛ se ka kɛ fanga sɔrɔlen ministres dilen chargé de mission chef de cabinet jɔyɔrɔ ko ni fɛn olu bɛ se k'o se ka kɛ parce que o bɛ kulu bɛɛ kɔnɔ politique kulu ne yɛrɛ kun ye politicien kɔrɔ de o b'an ka kulu kɔnɔna la ni fanga sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ e b'a ye k'a fɔ e de cɛsirilen don parti ko la ka tɛmɛ bɛɛ kan donc e ni jɔyɔrɔ dɔ ka kan bon politique dun filɛ nin ye a kɛra révolution mana politiser a kɛra parti politique hakilina ye il bɛ ka mettre définition kelen di ma politique la bi min tɛ wuli politique ye mobili kolon de ye min b'a pousser n'a wulila a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ɲɛfɛ fo politicien bɛɛ ka sɔn o ma. donc ani min jɛna ka kɛ a b'o bila. mobili kolon de koyi a bɛ dɛmɛ k'a pousser n'a wulila a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ɲɛfɛ ka taa e min y'a pousser i b'a bila i kunna e bɛ ka autosabotage kɛ ma daminɛ bi n'a y'a sɔrɔ ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ u ka nin kɛ sigikafɔ ye u ka nin kɛ ɲɔgɔnna faamuya ye maliyɛn ka ɲɔgɔnna gosi ani ɲɔgɔnna kari a sera a dan na bi an tɛ foyi sɔrɔ ni ɲɔgɔn bonya tɛ i tɛ foyi fɔ Mali kɔnɔ k'i cɛsiri sira dɔ fɛ fɛn o fɛn b'a la ka kuma bi parce que en tant que anw minnu ye denmisɛnninw ye anw minnu bɛ yen bi n'an bɛ ka balikuya ka taa f'an ka bɔ mɔgɔko kɛlɛ la parce que Mali jeunesse tilala mentor de ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ n'i ka ɲɛmɔgɔ o de y'a kɛ an tɛ kɛlɛ kɛ n'an yɛrɛ hakilina ye n'o tɛ an dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka ɲɔgɔn de réseau kan mais foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ mais a bɛɛ ye mun ye ne bɛ min kɔ i ser'o ma n b'i buruja wa an ka terme yɛrɛ fanga sɔrɔ ko chacun derrière son chacun merci donc i bɛna ye k'a fɔ n'an dama bi an minnu bɛ politique ko la bɔ ka bin ni critique ka taa u la faamaw nɔfɛ yala ni tɛgɛrɛ fɔ la ala ma fanga di Asimi ninnu ma nin ya i da ka Asimu ye k'u bila ka jɔn soutenir k'a dɔn ta bɔ ta jinɛtigi ye dakan de ye quoi n'i y'i jɔ i yɛrɛ ye wala ala bɛ ko dɔ kalifa don i la mais n'i y'i ta kɛ ni a sera karisa ma hali sini ni sera karisa ma ne bɛ bɔ k'i jɔni jalaki tɛ yen i bɛ fili la mais un jeune n'i ye kɛlɛ kɛ n'i yɛrɛ ka esprit ye don dɔ fanga bɛ kalifa don don i bɛ jamana ma ka na sigaw la an bɛ ka kɛlɛ kɛ bi an bɛ ka wuli Asimi Wage Sadio Kamara n'a kun y'a sɔrɔ k'u kun y'u tɛsi général dɔ ye u ka kɛlɛ kɛ kunun bi an kun bɛ sigaw la mais
anw y'an ta kɛ tɛgɛrɛ fɔ ni mɔgɔ ko kɛlɛ ni fɛnw ye mais bi an de b'a la ka baara kɛ olu ye wa an ka bila an kunna tant que an ta k'an yɛrɛ ye f'an b'a kɛ de ko ala kana an sara mɔgɔ dɔ b'an sara a tɛ kɛ Mali jeunesse bɛ baara kɛla de ko n sara ye jamana ka a nafa di yan mais ala ka sara tɛ dɛ fo faama dɔ ka sara fo k'an santé bɛɛ ne b'o f'i ye. Donc il est temps que jeunesse ka bɔ mɔgɔ il est temps que mɔgɔ ka bɔ mɔgɔ kɛrɛ kɔnɔ. an ka burujaba in dabila réseau sanfɛ. Non. C'est vrai, il va bien qu'on a tout tɔɔrɔ yɛrɛ a tout tɔɔrɔ yɛrɛ il se gêne même pas. Buba an bɛ to kunnafoniyaw na halisa an bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔ ka kunnafoniya la an y'a ɲini dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tun ye 24 mai o kɛra ale ka fanga jasoli san kelen min ni jamana kɔnɔden fanba y'i hakilinata fɔ e yɛrɛ b'o mabɛn hakilina ye jumɛn ko la. Fanga jasoli san kelen an b'a fɔ o ma ko rectification c'est que tout bon président n'ala b'a ɲɛ bolo a bɛ premier ministre ɲuman di hali mɔgɔw ka kuma Burkina ta la Burkina président a mago bɛ premier ministre ɲuman min bɛ se k'a jɔ fiɲɛ ni tile ni est-ce que b'a kalama tasuma fɛn fɛn bana na a b'a jɔ n'o cɛ. i ka kuma b'a jira k'a fɔ ko premier ministre ɲuman tɛ yen wa. Burkina non ni premier ministre ɲuman b'u bolo ale bɛ politique conduit jamanadenw ka wari dɔn il est politique premier ministre non ale ye politique di il n'est pas politicien mais il est politique est-ce qu'il y a kuma faamuya donc Assimi ka san kelen i b'a daminɛ fɛn min ye mara yɛrɛ cogoya ye i b'a ye k'a fɔ Mali ka mara seginna a yɛrɛ bolo o y'a fɔlɔ ye filanan ye mun ye i bɛ taa an yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw contrat baden bɛ min bɛ ka réviser bi n'i ye jateminɛ kɛ an ka bigaw na bigan labɔtaw la fu sigilaw dan na mun kama sogo bɛ se ka to an cogo min na sogo ka kɛ maliyɛn yɛrɛ nafa la ye n'i ye jateminɛ kɛ an ka balo la Assimi ye décret ta coton sumankisɛ a si tɛ bɔ gɛrɛn bɛɛ bɛ to yan a y'o kuma fɔ yan o kɔrɔ an ye 9 millions 500 000 tonnes de kɛ céréales la suman na n'an ye nin conserver nin b'an bila Mali bɛ jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ suman baara la baloko la i bɔr'o la i bɛ ka na dugu la dugu min binna ka bin de 2014 à 2020 maa 2000 ani kɔ o de nin binna civil et militaire 2014 ni 2020 2013 2021 t'o la dɛ mandat dɔ la dɛ n bɛ ka attaque ni fɛn minnu kɛra ale ni su minnu binna c'est des milliers de personnes dugu minnu bilala mara kɔnɔ kalanso 1400 min fermelen don denmisɛnnin ba joli ba 40 ani dɔɔni min tɛ se kalanyɔrɔ la mais bi armée y'a bɛɛ libéré ka na fo ka tɔ damadɔ ye o kɛra san kelen de kɔnɔ o san kelen kɔnɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ n'an kun ko k'a bɛ intervention aérienne kɛ k'an ka avion tun bɛ wuli an b'an sara o da ma dogo mɔgɔ si la Kidal bɛ attaqué don min na 2014 o Kidal bɛ bin don min na Musa Mara ka visite la o don Mali bataillon nana k'u bɛ don Faransi nana i kanga k'a yira k'a fɔ ko non k'an ye accord dɔ waga misi k'an ka référé o kan la présence militaire à Kidal k'a réduit fo ka Kidal bin ka bɔ an bolo président ye cessez-le-feu unilatéral signé Mauritanie président nana u ye gouverneur clé ta k'a da président tɛ kɔnɔ fɛn ministre tɛ kɔnɔ donc a bɛ cogo di bi opération b'a la ka kɛ minɛnw b'a la ka san armée bɛ ka kɛlɛ kɛ n'a yɛrɛ ka moyen armée bɛ ka kɛlɛ kɛ n'a yɛrɛ ka hakilina ye armée bɛ ka kɛlɛ kɛ n'a yɛrɛ ka seko ni dɔnko ye a avantage ye mun ye a bɛ armée aguerri a bɛ armée se kɛlɛ la a bɛ kɛ sababu ye kɛlɛ bɛ ban joona parce que a tant que sɔrɔsiya kɔni bɛ Mali kɔnɔ a b'i kunna kɛlɛ y'an yɛrɛ ta ye o de ye opération tɔgɔ la ko kɛlɛtigi anw yɛrɛ ka kɛlɛ de ye nin o kan ka kɛ ni kɛlɛminɛ fɛn fɛn ye armée ka besoin militaire fɛn fɛn bɛ yen ni nafa b'a la si c'est urgent bolo taara k'o bɛɛ da anw ma san kelen kɔnɔna la bi gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman tiɲɛ don mais nɔgɔya fɛnɛ barika bonyana tubabu yɛrɛ ko base minnu libéré la n'o ye Gossi n'o ye Kidal ni fɛn base fɛn libéré la Balkani kɔni fɛ a bil'i kunna k'a base bɛɛ Mali sɔrɔsiw de bɛ k'a bɛɛ occupé
Amsekafo, l'armée devient républicaine, elle est autonome, avec les moyens de bord. Ana me bu jamana kono don ko sankelen konna na ko armée di taranye ko me ko fem pela jeli ka gele ya fale jume bi yokola Mais au point du fait ni mina mo minga jabi sera be mo chama ngali ma ni est fin que c'est pour ça moi je suis d'accord avec Shogel sur beaucoup de points. D'accord. Pas tous les points mais sur beaucoup de points. Shogel a pour PAG na kuma la kanaka ka kuma kinaka ka kuma kalanga ka kuma réforme chamaka mais mu yake réforme shima saka nyasoro aka bla kuna sécurité ni défense ayo de la barre na ko Shogel ja akume armée to tibitaba la ka femi nganga do éducation na ko do la femi nganga do santé la ko do la ni ko bi ki beta saraba da ka ila no ta saraba da la turusu bina saraba na minen be chekata na petit do petit ni ko bi kene du dimane ma kalanso ko de la o kalanso turusu bina kana école kana ngone école dembe na katana ku befa donc atteindre ma sécurité établie itika foi établie nay mo ko dore manya ni sécurité te o koro ka benya parce que fin mala ka fo malon ko fengelen fone mi fe se ka nyaka so sécurité fete na ja me ko wala ci abe fo wa président ko de la duta yake me terusu na sara dano mu ne katane war ma ke fuyo camion ma ke fuyo wa sara dano ma ke ma bonewa donc fait d'obi fait mi me ka coup d'état la na jamana en kono o sécurité di dongo do président do balakapi dongo do président do balakapi nala ni male on rejara na ko sécurité no wara akel na foko e mali baskili ni mani e bora ko fo ni mo wara ko konne nyana ni bulo ya be nyali o koro lay du fe tara be se ka nyana bo me wati ko do no parce que wati be tara ka de sécurité mais mulu bi ngane kuma fo sécurité défense ni occupé ministre de la sécurité faux, comme ministre de défense faux, nous est Sadio Kamara, ni est ni bête faux, et même ministre de l'économie faux. Ni a même temps Marfassa. Économie des finances. Économie des finances, elle est de voir, elle s'est mobilisée. Ni a mais, qui veut est-ce que va Kalama, qui veut sécurité ministre faux, qu'on poursuit généralement mouille par laquelle, il veut économie faux, parce qu'elle s'était bien mobilisée pour pouvoir quand même soutenir les besoins. Ni est ministre de l'économie faux, il veut transport ministre faux, allez finir. Bega agent économique transporteur ou kata bla compagnie na sera ko ni fenko ni ame olu fene baro be kale fene ko bara la clé ni ale fo il est ministre de commerce fene donc tu vois que s'il y a une solidarité gouvernementale c'est l'ensemble maintenant de bebra jorofa donc ni mo ko lo sécurité do na nyano la o koro et tan ba sécurité de soutenir ni moyens financiers ni moyens matériels do fene donc c'est un gouvernement à féliciter c'est une autorité à féliciter pour le moment ame mindo ame dawo de la donc na ko dore manya ni sécurité alhamdulillah ko ka benyana par ça la tom be wulu sa ke kalo dama do xonna la ka bampe ok ani famel so voilà bu am to kuna fana xonna na ni ayara ba chunga do siraw mo ko bena ngonda la jabam ke akara ni jamana ko din famu be ka rumeur bla bololo sro sans fait ni be ka fo ko kalo tan woro wala se kalo tan shegi ma ko siraw mo ko no do valider jamana kono den fam badu ko ko nunu teta ni santu te bubu e yare hakilina na mu kele ne bina se ka bon ko en keneka jawna fa ko juma dege jawna den fam ko santu siraw mo ko kalo tan woro fa se kalo tan shegi ma ko to bi ta ba bubu akom na ke gelaire mu ne bi ka fo parce que jamana kono den fam ba latige no aka ko na so na siraw mo ka fota mari ambargo en bebuli ka banka mi yere ni bebe kulu la ko ambargo to ambargo kelenu ka jamana la sekin ko ambargo ni kelenu ka to ni kele abi an ka jamana kono yali mamu kele ne bi na tabon ko ina bubu mi yere na ke fitina to an ka jamana kono ribela me mi fi na e malion ja anga election ke sini na me ko da fene no kana siga. Tu sais que d'autres, c'est que Jamana est fait de dire quoi. Il y a des goûts, ni mal la barre, il y a filité pas. Et là, c'est là où même est consciente, en inconsciente, ça va le pardon. C'est là où Jamana fait retour mina. Mauvaise gouvernance c'est la bonne fois à tirer. En 10 mois, officier de Trakasola, général de l'Hymne là, ça va être. Officier supérieur de l'Hymne là.
muso ka foroba wariko la donc en 10 mois baara dɔw bɛ yen olu tɛ ka lakile o donc i bɛna mun ye malidenw bɛ futinɛ min na o ye n'a ɲɔgɔnnaw de kun ye tɔɲɔ bɛ sen na i yɛrɛ ɲɛ b'a la min bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ ɲɛ b'a la foyi tɛ se ka la mais n'i ma wuli i bɛ mun de kɛ mɔgɔ si den ma fisa ni mɔgɔ si den mɔgɔ si muso ma fisa ni mɔgɔ si muso mɔgɔ si fa ma fisa ni mɔgɔ si fa bɛɛ n'i ka n'i yɛrɛ dɔ i b'i fa to ka taa voter walifa ye danaya de don so n'a fɔra k'i ka danaya mɔgɔ ta bɛɛ bɛ i ɲɛsin i wolofa de ma i bɛ i woloba de ma donc CEDEAO k'a fɔ minnu ko CEDEAO ta ko ne bɛ fɛ o banna kuma la parce que premier ministre yɛrɛ taara ka taa plan da CNT ɲɛkɔrɔ a validera non ne yɛrɛ bolo tɛ CEDEAO jate yɔrɔ la san 2 don o san 2 gouvernement ye communiqué min kɛ ne bɛ t'o kɔ gouvernement ka programme dilan k'a bila san 2 la ne b'o san 2 de donc e yɛrɛ fɛ san 5 ko kuma min fɔra o de bɛna bɔ a ma a bɛna kɛ san 2 ye e ko mun kuma min fɔra san 5 ko kuma min fɔra ko oui san 5 ma fɔ o a fɔra ko a bɛ se ka kɛ kalo 6 ka taa bila san 5 mun tɛ kalo 6 fana fɔ ni sɛbɛ aw ɲɛ bɛ san 5 in de la a y'a ko kalo 6 fana kɛ o kalo 6 ka taa bila san 5 la ni san 2 tar'o kɔnɔ ni jamanadenw jar'o kan mais an bɛ baara kɛ n'o ye ne tɛ CEDEAO dɔw la tugun ne tɛ baara kɛ ni CEDEAO hakilinaw la tugun voilà donc e yɛrɛ kɔni fɛ ni san 2 in n'i taara valider a tɛna kɛ fitinɛ kura foyi ye jamana kɔnɔ fitinɛ o fitinɛ ne tɛ se malidenw ma CEDEAO yɛrɛ ye fitinɛ de ye bɔnɛ ni bɔnɛma wolo kulu de don fitinɛ kulu de don fitinɛ o fitinɛ n'a tɛ se malidenw ma ne yɛrɛ fɛ o tɛ fitinɛ ye ka dɔ to ko tulu la ka dɔ to ko ji la ko mun mana jamu ɲɛ ko ka segin ka toro dun mais e bɛ se cogo di Guinée fɛn tɛ foyi Burkina o b'a sago kɛ Tchad waati mana bɛn ma k'olu k'o kɛ Mali ko o kumana a y'a labɔ donc ne bɛ fɛ maliyɛnw yɛrɛ k'u yɛrɛ ɲininka mais Mali ye mun de kɛ parce que an y'an ka nafa ɲini yan parce que an b'a la k'an jɔ an yɛrɛ la wa o tuma an m'an sigi juruta la pourquoi est-ce que o hukumu kelen de kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma latigɛ an ka bɔ G5 Sahel la mais ne b'o de ɲɛ o de to ne ko ma n ko transition ye mun de kɛ e ka G5 Sahel ta k'a lajɛ G5 Sahel hakilina bɔra an jɛra k'a kɛ a bɔra Faransi la a 6 bataillons de b'a kɔnɔ bataillon 4 o ye maliyɛn ye bataillon 3 o ye maliyɛn ye Mali ni Tchad olu de ka bataillon ka bon n'a bɛɛ ye a fɔra ko dugu o dugu bɛ G5 Sahel la olu ka financement hauteur sur les 400 milliards la 400 milliards min kan ka mobiliser ka G5 Sahel financer o 400 milliards la ko 10 millions d'euros ko k'o les pays membres donc 50 millions d'euros o 50 millions d'euros là c'est le Mali seul min bɛ ka wari sara G5 Sahel kɔnɔ Mali kelen de paye mieux à jour Mali attaque ko 40 de kɛ ça fait 14 de kɛ G5 Sahel ma deli ka na Mali sécurité même attaque même an ye 3 attaques tile kelen ala ma mɛn Nyɔrɔ ni Mondoro ta ye mun kɛra ɲɔgɔn fɛ la Estebari ta min kɛra ɲɔgɔn fɛ mais G5 Sahel a bɛ G5 Sahel kɔnɔ à son article 2 ko ni ko ye dugu in sɔrɔ ko a k'i n'a fɔ dugu bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a yɛrɛ sigira n'o esprit de c'est pour cela que G5 Sahel au-delà des organes la conférence des chefs de l'État il vient k'a fɔ la réunion des ministres là n'i y'o bɛɛ lajɛ i bɛna k'a fɔ il y a la force conjointe a dugu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan G5 Sahel yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça fait 5 millions et quelques kilomètres carrés a kan ka dugukolo min kɔlɔsi 5 millions de kilomètres carrés a kan k'o de kɔlɔsi Mali Niger Burkina Tchad Mauritanie a bɛ bɛn 5 millions a ka surface a ka couverture bɛ bɛn 5 millions de kilomètres carrés mais n'a fɔra ko Mali de bɛ ka attaquer Mali de bɛ degun cɛ la G5 Sahel ma deli ka na Mali kama appui la siɲɛ kelen o k'i bɔ yen ko k'o président y'a di coup d'état kɛla dɔ y'a ta o kuma k'a di février 2022 hali sisan a ma di Mali ma a ko Mali ka to la ko o ko ka kɛ ni sigikafɔ ye président ye lettre ci a ko ne nin don tɛmɛna ne t'a la bilen ne ko yan'o ka se o a kun tɛ se ka kuma Mali ma girin ka bɔ a la dɛ Mali ye lettre de ci ko après le 15 ne t'a la bilen ne ko i bɛ gouvernement félicité de wa ou bien i bɛ taa kuma de fɔ min cɛ man ɲi ne bolo i bɛ gouvernement félicité de an ka sabali. d'accord Buba an ye faamuyali sɔrɔ o ko fana na Mali kunnafoni jabalilabagaw ne b'a dɔn aw kun sigilen bɛ ka min makɔnɔ depuis longtemps b'a dɔn Buma Bell kɔni bɛ ka se ka ɲɛfɔli caman y'o kɔrɔ Bubu an tɛ se ka wuli ka bɔ kɛnɛ kan n'an ma don i ka favori la n'o de ye l'armée montée en puissance ye i bɛ se ka mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko la. Armée bɛ yɔrɔ min na ko bi a moral de ka ɲi armée moral de ka ɲi i b'a dɔn moral de ka jugu troupe ma parce que plus i bɛ victoire kɛ i bɛ succès kɛ ka taa
i bɛ ka fɔ i bɛ bonya sɔrɔ i bɛ karama sɔrɔ i bɛ dugudenw ka danaya sɔrɔ parce que danaya bala bɛ sɔrɔ mun fɛ bi mɛ kan an bɛ armée wele a tɛna o ma fɔ a banna dɛ o dɔgɔyara ma fɔ a banna o dɔgɔyara donc intervention il y a la protection des informations et réaction ka tula ɲɔgɔn kɔ an bɛ armée dɛmɛ ni baara in de la kɔsa in na du 22 ka na bila le 30 la armée yɛrɛ bɔra ka baara min kɛ plus de 90 terroristes a y'a bɛɛ neutraliser donc a bɛ ka wuli fibre fɛn fɛn nɔfɛ a tɛ k'a si cɛ tugun armée bɛ ka wuli fɛn fɛn nɔfɛ a bɛ k'a bɛɛ ta kelen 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 ne bolo nin gɛlɛya de tun bɛ jamana in kan fɛn dɔ de binna an kan fɛn min n'an t'a bɔ yɔrɔ dɔn mɔgɔw bɛ ka miiri ko terroriste ni djihadiste ni k'u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ u ma bɔ yɔrɔ si a bɛɛ ye u bɛ dɔw ladon ka moyen d'olu ma olu bɛ dɔw recruter ka fara u yɛrɛ kan parce que ni kɔngɔ tɛ yen balo tɛ yen ji tɛ yen c'est facile ka jamanaden recruter ka fara i kan ka jamana kɛlɛ a source y'o dɔrɔn de ye donc fo ka taa bila mura armée exploit min kɛ an ye armée ta siɲɛ kɛmɛ hali san 40 nin kɔfɛ an bɛ armée ka exploit fo mura k'a waleɲuman dɔn nin de ye jamana danya an ka dɛmɛ bɛ autorités ye an b'u fo bi k'u fo sini an ka dɛmɛ bɛ diinɛtigiw ye an ka dɛmɛ bɛ tabiyatigiw ye an ka dɛmɛ bɛ kulu bɛ yen toutes les forces vives de la nation wallahi n'i bɛ transition fɛ i man ka fɔ ɲɔgɔn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ transition ka taa ɲɛfɛ i k'i jija bɛn ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn tɛ foyi tɛ yen donc ne b'a dɔn armée ɲɛmɔgɔw dan tɛ foli min na. D'accord, pour ka kuma kɛ kuma laban kuma ye kuma jumɛn de b'i bolo ka fara nin kan walasa bɛn ni sabati a bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Bon bɛn ni sabati tɛ se ka na tɛ se que en réalité an bɛ bɛn fɔ mais politiciens ma sɛbɛ jamana faamaw m'an dege baara la quoi i bɛ mɔgɔw de faamaw kɔ jamatigiw kɔ a joli de n'i ka nation a joli de n'i ka fɛn bɛɛ. Namiya la kɔni. Donc o namiya min filɛ nin ye n'ale ka na tɛ e bɛ na min min donc e tɛ se ka baara kɛ n'i yɛrɛ hakilina ye bon ale dun fana bɛ nin bɛɛ kɛ ye mun na i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ nafa wɛrɛ de sɔrɔ min ni sariya ma ale b'o de tila aw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'o tigɛra ko ka Mali kura jɔ ale bɛ futinɛ kuma bɛ caya fo ɲɔgɔn na ko Mali an kan ka bɔ nin de la sisan k'an ɲɛsin ka ɲɔgɔn minɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma walayi de bɛ ka jeunes minnu tɛ baara la n'an ye ɲɔgɔn minɛ u bɛ se ka baara sɔrɔ mais u ka bila u kunna politicien tɛ se ka baara d'i ma fo ka diɲɛ wuli. parce que ale yɛrɛ tɛ baara la politicien n bɛ fɔ o de politicien yɛrɛ tɛ baara la a dɔw ni baara yɛrɛ kɛli cɛ ka taa ni 20 ans ye dɔw bɛ politique la ça fait 30 ans 35 ans i se k'i bolo don u ka baarakɛyɔrɔw kun nkan tɛ poste politique ma dɛ mais k'a fɔ k'a ye ne kala ka baarakɛyɔrɔ fɛn na k'a gɛlɛn k'i bolo jɔ a la. ko réunion sur réunion. réunion sur réunion sɔgɔma réunion ko su jeunes b'u kɔ sagi t'a ni fɛn t'a la ni ala y'i bɔ a la dɔrɔn ala y'i bɔ koba la quoi donc k'a fɔ maliyɛnw ye k'u ɲɛ yɛlɛ an ka bɔ mɔgɔ kɛlɛ kɔnɔ an ka bɔ fɛn wɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ ɲɔgɔn neni nafa t'a la i bɛ si ka mɔgɔ neni n'a b'i ni tiɲɛ cɛ ala t'i labila ye i bɛ si ka mɔgɔ buruja n'a b'i ni tiɲɛ tɛ i bɛ ka ala t'i labila ye e b'a neni ko parce que k'a ko transition ka ɲi transition ma ɲi ko jamana de ka ɲi barika bɛ jamanadenw de la n'o tɛ ninnu tɛ se ka ninnu nana ninnu ko ninnu ma kɛ ninnu tɛ bila sɔrɔsiw ye koyi jamana bɛ bin don min na o sɔrɔsiw de ye ninnu ye mais c'est vrai que gɛlɛya tun bɛ mara cogoya dɔ de la min kɛlen bɛ k'u tigɛ kun siri ka da o kan n'an y'o dɔn n'o kɛra ka o n'e ka mɔgɔ bɔra yen o e ka parti bɔra yen o e ka ɲɛmɔgɔ bɔra yen o kana kɛ source k'i b'i ban i ka jamana la donc n bɛ se ka min fɔ o de ye o yɔrɔ ye. d'accord Boubou kuma dɔ an tun ɲinɛna kɔ ni an filɛbaga dɔ y'a bila ka na sisan o de ye justice t'an kunkan ko ye yalima ko jamana kɔnɔden ni justice ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ cogo di bi. bon transition yɛrɛ kɔnɔ ni degun bɛ yɔrɔnin na min ma nimisi wasa kɛ o ye justice de ye maliyɛnw hakili ma sigi justice la hali bi parce que mɔgɔ bɛ mun fɔ lutte contre la corruption ani justice kelen tɛ ça fait que ninnu ye tɛgɛrɛ fɔ tɛ o ye baara de min kan ka kɛ don o don. min yɛrɛ fana kan ka ɲɛfɔ maliyɛnw ye. min kan ka ɲɛfɔ cogo min na parce que e filɛ k'a ɲɛfɔ cogoya min na ne b'a dɔn mɔgɔ caman t'a dɔn lutte contre la corruption. voilà et justice yi fɛn kelen tɛ. fɛn kelenw tɛ. voilà fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ foroba wari a dunni a dunbaga minɛli o tɛ cɛya ye koyi k'a bali a kana dun o de ye cɛya ye mɔgɔw t'u don corruption kɛlɛli la corruption forme ka ca corruption t'i jɔ fo forme 4 min min dɔ la a bɛ se k'a b'o sanfɛ ka fɛn d'i ma i ni min man kan ka fɛn sɔrɔ i ni min man kan
ka fɛn di mɔgɔ ma ani min man kan walama ka fɛn dɔ jɔyɔrɔ dɔ di ou bien ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ka makama kama min ti i ni min man kan nin bɛɛ bɛ tali kɛ corruption donc n'i ye nin ta k'a lajɛ Mali falen bɛ nin de la o de y'a kɛ bɛɛ bɛ girin politique kan ni concours kɛra quota bɛ yen ça c'est une forme de corruption o ye corruption dɔ de ye o ni sokila bɛ yen quota bɛ yen donc corruption kɛlɛli tɛ justice de c'est le système i bɛ système de falen ale ni justice bɛ continuer ka baara maintenant faso wari min bɛ tunu a b'o de da ɲɔgɔn ma joli bɛ yen donc o tɛ tɛgɛrɛ fɔ kunbɔ n'a dira a bɛ dun cogo di a kan ka kɔlɔsi cogo di ne ko justice yɛrɛ fɛnɛ sen tɛ corruption na wa maliyɛnw k'u yɛrɛ ɲininka an bɛ k'a fɔ ko corruption o tuma na o de tun ko n ko justice ni corruption tɛ kelen ye ni jamanaden dugu tiɲɛna en science politique i bɛ fɛn fila ɲininka i bɛ diinɛtigiw ni marakɛbaw parce que marakɛbaw ye diinɛtigiw ani tabiyatigiw ni hakilitigiw n'an b'a fɔ leader d'opinion olu de ye marakɛbaw ye i bɛ taa sɔrɔ olu y'u jɔyɔrɔ bila ou bien politiciens olu y'u jɔyɔrɔ bila n'o tɛ i bɛ taa sɔrɔ sariya jɛngɛnna nin fɛn fɛn bɛ jamanaden jugu tiɲɛ ni sariya tɛ kɛ a kɛcogo la mɔgɔ bɛ jamana tɔɲɔ k'i jigi da parce que wari b'i bolo i bɛ taa sanni kɛ i bɛ taa min b'i kan ka min di i b'o di donc fo transition ka baara sugu bɛɛ kɛ corruption ko in bɛɛ ye ko wɛrɛ ka justice ka système judiciaire k'a falen il faut que la justice soit proche des justiciables il faut que la justice soit ouverte maintenant aux justiciables ça fait jamanaden mɔgɔ mana jɔ ka justice la à tout moment k'a sɔrɔ ka sɔrɔ a ma siran justice ka kɛ hakili sigiyɔrɔ de c'est pas parce que i convoqué la hali n'i jo t'a la i man ka siran parce que t'as justice de la c'est pas parce que i tɔɲɔna i man ka siran ka taa sariya la parce que i tɛ jo sɔrɔ ninnu de bɛ jamanaden bila ka fitinɛ a yɛrɛ ma ka fɛn kɛ min man ɲi wa nin de ye terrorisme yɛrɛ base ye nin de ye conflit intercommunautaire yɛrɛ base ye c'est de l'injustice an ɲɛ bɛ gɛlɛya caman na Mali kɔnɔ n'a ye rapport ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw m'u ka hakɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo de la o de y'a to mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ donc fo n'an maloyara ka siran n'o tɛ justice bilalen don en cause transition yɛrɛ ka mara kɔnɔna la n'i ko ne ka fɛn fɔ min ni hali bi gɛlɛya b'a la dɔɔni o bɛ se ka kɛ o yɔrɔ ye. Mali kunnafoni jamana na yɔrɔ ne b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ nin ko in na ko n'an dun hale tɛ mɛn daga la an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ bi ta bila an b'a dɔn bɛɛ lajɛlen faamuyali caman sɔrɔ kosɛbɛ nin ko in na Bobo kumakan laban dɔ b'i bolo tuguni. Non kumakan tɛ yen k'i fo dɔrɔn ka technicien fo ka a ka ɲɛmɔgɔso mɔgɔ bɛɛ fo k'a fɔ n'an donna mɔgɔ min gasi la u ka yafa ma voilà. An b'a fɔ ko a k'an bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan inchallah.